sara ka sɔrɔ kuma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Ni wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Labbaik Allahumma labbaik. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. La sharika lak. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye tubabukalo ale tile 11 ye bi ye fala ye n'ala sɔnna a ma an n'an da don UFOA ale sɛkili sabasiri daminɛna n'an bɔra ye min ye an ka polisilakaw ye olu ka wulikajɔ minnu kɛra an bɛna dɔ fo la seko ni dɔnko an bɛ sɔn ka mɛn ale kan bi kosɛbɛ sikasokaw olu fɛ yen ka sɔrɔ sa amerikɛnw k'olu ka visa fala ye a ye t'i labɛn ko 3 ani 6 miliyɔn n'i b'a fɛ ka taa Etats-Unis olu ka visa sɔrɔli o sɔngɔ kɛra o ye fala ye min ye kibaruya tɔ minnu bɛ jamana kɔnɔna na an n'olu kɛ k'a dafa yani an ka baro in ale kun cɛ. Fala ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati laban in na kabini kunungo salifana waati an ye lakɔlɔsiliko kura kɛ tuguni fala ye maaw u bɛ ka aran jɔli daminɛ Bamakɔ station da la tuguni min ye gazuwali ye an ka kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko o bɛ yen kunungo sufɛ fana an ye munumunu salo kɛ tiɲɛna station caman kun datugulen don ka sabuya kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun kuncɛli ye o fana bɛ sen na maa caman bɛ olu kun ye u ka minɛnw kasaw kuru ka t'u ka so an ye dɔw yɛrɛ wele olu yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ ko tajiko dɛsɛ bɛ yen nka sɔgɔmada in na an y'a ye k'a fɔ a kelen aranjurujan kelen a jɔlen don yɔrɔ caman na fala ye Bamakɔ kɔni kɔnɔna na yan an ye min lakɔlɔsi baara min bɛ sen na ɲɛmaaw bolo fɛn in a ka misɛn ka sabu kɛ mun ye
taji bi taa tali ka na o la sa taji don minnu kan ka don yan ka kɛ ni Bamakɔ yɛrɛ taji ko ta cogoyaw ye olu dɔw bɛ sira fɛ ka na an ye kibaruya sɔrɔ ko dɔw caman kɔni donna an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka ban u bɔra an dafɛ jamanaw la u kɔni bɛ k'u kunda Bamakɔ kan ani marabolo wɛrɛw nka fala ye taji ko kuma fɔlen taji ko gɛlɛya fɔlen taji ɲinini fɔlen fɛn kelen bɛ yen maa kan ka i yɛrɛ ɲininka o la bi an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko taji ale ye fɛn ye a tɛ anw fɛ yan wa n'i ye a ko ta k'a jate minɛ fana i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa taji ta an lamini jamanaw de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka taji ta yɔrɔba yɛrɛ ye yɔrɔ minnu ye o ye wɔlɔfɔw olu fɛ ye fala ye k'a sabu kɛ mun ye yen pɔri yɛrɛ de ma ka di Mali ale jagokɛlaw ye min ye yɔrɔ a n'a kɛcogo a n'a surunyaw ye n'o tɛ taji ta yɔrɔ caman bɛ bi an ka jamana bɛ se ka taa taji ta yɔrɔ minnu na Lome bɛ o la min ye Ganakaw fɛ yen olu fana bɛ o la nka yɔrɔ min kɔni ma ka di kosɛbɛ o ye Côte d'Ivoire port ale ni Senegal port n'o tɛ hali an ka taji dɔw bɛ don Laginɛ fɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa Moritani dɔw bɛ taa Gambi jamana minnu bɛ yen fala ye ni kɔgɔji bɛ olu fɛ yen an ka maaw bɛ taa taji ɲini nin bɛɛ lajɛlen na ka na an ka jamana kɔnɔ nka baara in kɛlen a kɛlen k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya yera Bamakɔ premier ministre kɛlen ka ministre fara ɲɔgɔn kan fala ye kuma kelen laɲini kɛra maa kan ka sɔnni sigi o kan o ye jamana minnu bɛ yen bi fala ye ni kɔgɔji t'olu ka jamana kɔnɔna na olu kan ka taji mara yɔrɔ sigi u ka jamana kɔnɔ tile 45 ka to u kɛrɛfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ fala ye a yera k'a fɔ nin waati laban in na k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ yan taji mara yɔrɔ bɛ yen bi min bɛ se ka an ka jamana labɔ a ko ɲininkali bɛ yen fala ye sɛbɛn dɔw bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ kabini san 2014 san min ye Mamadu Igor Jara kabini ale bɛ minisiri la an ka sɔrɔ minisiriso kunna fala ye sɛbɛn dɔw tun labɛnna k'a yira k'a fɔ taji mara yɔrɔ dɔ ko ka o dilan Bamakɔ yan Senu a baara bɛɛ lajɛlen kun bɛɛ lajɛlen latigɛra ka ban fala ye dɔ kun kan ka sigi Gawokaw fana fɛ yen ani Mangama dɔ fana kun kan ka taa sigi Segukaw fɛ yen fala ye n'i ye baara in ta k'a jate minɛ san 2002 san ka na se san 2012 san ma fo ka na se san 2020 ma fala ye a yira k'a fɔ ko Mali ale jamana tun kan ka nin baara in kɛ minisiri minnu ye falen kɛ fo ka na se Aluseni Sanu ma fala ye sɛbɛn in tɛmɛna bɛɛ lajɛlen bolo kɔnɔ k'a sabu kɛ mun ye laɲini o kɛkun ye sa Mali yɛrɛ ale ka se ka a tɔgɔla sɛbɛn taji mara yɔrɔ sɔrɔ sabula laɲini minnu tun kɛra an ka jamana ɲɛmaw fɛ o kun ye k'a to sa a bɛ fɔ min ma ko stock mara yɔrɔ fala ye dɔ ka se ka sigi Kulukoro dɔ ka sigi Kayi ka dɔ sigi Sikaso ka dɔ sigi Mopti Gao ni Kidal ani Bamakɔ nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ a la min ye a bɛ se ka kɛ cogo min na taji bɛ mara kɔnɔ tile 45 fala ye k'a daminɛ Mamadu Igor Jara la ka na se fo nin waati minisiri min bɛ an ka sɔrɔ ko kunna fala ye sɛbɛn in ye lingila an ka k'a bɛɛ bolo yɔrɔ ninnu ma jɔ dɛ o dun de bɛ jamana kisi ni waleyaw nana waleya minnu b'a to k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnnaw aw na se ka tile 45 kɔni kɛ aw mago bɛ taji minnu na a b'o sɔrɔ aw ka jamana kɔnɔ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko baara in mɛtiri kibu 33 o kun kan ka jɔ min ye mɛtiri kibu 623 o fana kun kan ka jɔ gazi ale ni taji yaasa an bɛ se k'o mara an ka jamana kɔrɔ cogo min ONAPU ni ale bɛ pétrole ko taji ko ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ ale tun ye jɛkulu ɲini fala ye kɛnyɛrɛye tigilamaw yaasa baara in ka se ka kɛ musaka in n'a y'i ja i b'a juru ta fala ye ka se ka baara in sigi sen kan a n'a sara taji yɛrɛ wari la sabula taji yɛrɛ ale yɛrɛ de ye fɛn ye fɛn min ti gala a ti kɔrɔ wa a ti tiɲɛ n'i ye baara in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ Igor tile yɛlɛma fo ka na se Sanu ma bi fala ye maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka jɛkulu minnu kun nana n'u tun ye nin baara in kɛ n'u ye nin ko in sigi sen kan ni bɛnkan kun sɔrɔla la k'a musakaw fɔ k'a yɔrɔw yira k'a fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ munna hali bi nin taji mara yɔrɔ ma sigi an ka jamana kɔnɔ
jɛkulu o jɛkulu bɛ yen maa o maa bɛ yen k'o bɛ taji ko la o bɛɛ lajɛlen tun y'a fɔ kɔsa in na fala ye an y'a mɛn fana ko yaasa ka se ka sɔnnɔgɔya kɛ min ye an ka jura dɔw ye olu fana kun farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko komi a ko bɛ tan olu yɛrɛ b'a lajɛ sisan u b'u bolo di ɲɔgɔn ma gouvernement ka yamaruya d'u ma u nana taji mara yɔrɔ dilan an ka jamana kɔnɔ o fana ma ɲɛ sɔrɔ maaw bɛ ka ɲininkali de kɛ sa nin degun min filɛ nin anw dala nin ye fala ye yalama an yɛrɛ nɔ dɔɔnin t'a la wa k'a sabuya kɛ an ni maaw bɛnna ko la maa minnu tun kan ka nin baara in kɛ k'a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fa siri k'a document bɛɛ lajɛlen dilan fo ka taa se a waati laban lawaleyaliw ma fala ye a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kelen kelen bɛ yen wa a bugunatigɛw bɛ yen fɛn minnu kɛra a la bɛnkan minnu kɛra a kɔnɔ dugukolo yɔrɔ minnu bɛ yen ni baara kan ka taa kɛ o la nin bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'a ban pewu fo ka taa se min ye sanu ale nali ma ɲininkali bɛ yen bi premier ministre ko ka taa stockiw lajɛ fala ye kɛnɛ kan bi yɔrɔ jumɛn bɛna taa lajɛ jɔli de bɛna taa lajɛ wa fɛɛrɛ jumɛn bɛna sigi sen kan sɛbɛn min filɛ nin ye fala ye n'a bɛɛ lajɛlen dilannen don k'a ban k'a tɔ to musakako ye hali o musakako yɛrɛ jɛkulu minnu tun bɛ yen n'an kun kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'o o ye magobatigiw ye olu bɛɛ lajɛlen fana ka sɛbɛn dalen don u tun bɛ ka mali gouvernement de kɔnɔ a ye yamaruya d'an ma an ka baara daminɛ yaasa aw ka se ka taji mara sabula n'o y'a sɔrɔ kɔgɔji bɛ jamana min na olu ta ye tile 30 ye fala ye anw ta ye tile 45 an kan ka se ka taji mara an yɛrɛ kɔrɔ o de la maa caman bɛ k'a fɔ bi ko tajiko gɛlɛya in k'a dɔ ye an yɛrɛ nɔ ye fala ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen citerne minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ko sisan k'u bɛna t'olu jateli daminɛ mun bɛ dontaw ni bɔtaw fala ye an bɛ ɲininkali kɛ maa minnu tun bilalen don o baara la olu bɛ baara jumɛn de la u tun bɛ mun baara fasugu de la parce que jamana tɛ se ka kɛ a bɛ maaw ta ka bila baara la u t'a bɔ a sira fɛ ɲɛmɔgɔw dun bɛ u la fana olu ka baara kun ye mun ye taji dɛsɛlen fana k'u bɛ taa dingɛ kɔnɔnaw lajɛ n'o y'a sɔrɔ taji bɛ mɔgɔw bolo n'o y'a sɔrɔ u ma ban k'a feere n'o y'a sɔrɔ nin de kɛra fala o tuma na maa minnu bilalen don o baara la olu tun bɛ mun baara kɛ jamana kɔnɔ olu ka baara tun ye mun ye an b'an sigi de degun k'an sɔrɔ an ka sɔrɔ ka wuli ka ɲɛɲinini kɛ ni kuma in fɔra o don maa ye hakilima ye bɛɛ ye ɲininkali kɛ o tuma citerne bɛ don min yɛrɛ ka jugu nin bɛɛ la fala ye ne ɲɛ tɛ maa la n bɛ se ka fili han maa min bɛ bamakɔ station da dɔn parce que yamaruya dilen don ka minnu jɔ ani yamaruya dilen tɛ ka minnu jɔ ani minnu jɔlen don a ka di n ye ani minnu taara mɔgɔw ka dugukolow minɛ minnu ye mɔgɔw sigiyɔrɔw minɛ ka taa mɔgɔw ka duw minɛ station kan ka jɔyɔrɔ min a man ka jɔyɔrɔ min baara kan ka kɛ cogo min a man ka kɛ cogo min yamaruyaw bɛ sɔrɔ cogo di a ko kɛra cogo di bamakɔ yɛrɛ station ka ca bi ni a fɛn bɛɛ ye hali da dumuni feere yɔrɔ station ka ca n'a ye bi o don k'o sufɛ fala ye ne bɔlen k'a daminɛ barilabugu pɔnna ka se wara ka sirafara la ne ye 67 de jate o ye ne sera ka min jate ye dɛ minnu tun bɛ baara la a don su o ye 67 ye e k'a ta bamakɔ ka taa segu sira la kase la i k'a jate fan fila bɛɛ fɛ hali aw ta in min bɛ minɛ bolo la ta fingi fanga in o bɛɛ ye station de ye o ne m'olu jate o donc ɲɛmaw olu tun kan k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bilara nin baara ninnu na u kan ka wele ka ɲininka aw kun ka baara ye mun de ye dɛ aw tɛ station da dɔn aw tɛ citernenw da dɔn min bɛ dingɛ kɔnɔ aw t'o da dɔn stock bɛ mara yɔrɔ min aw t'o ko kalama o tuma na baara min kalifalen don aw la aw tun bɛ baara jumɛn yɛrɛ de la an ka jamana kɔnɔ nin papier in bɛ fala ye kabini 2014 minisiri min bɛna a labɛn k'a bila n'o ko k'a bɛna kɛ ko dɔ bɛ don a kɔrɔ n y'a mɛn yɛrɛ ko sɛbɛn in yɛrɛ bɛɛ baara bɛɛ lajɛlen kun kɛra ka ban kabi ATT tile nka fangadaraki ATT taara jɔnko n'a ka mɔgɔ olu nana olu ma nin ko jateminɛ minnu nana olu kɔfɛ fala ye a ministre de financement na min bolo ma maga sɛbɛn in na fo ka na se sisan maa min bɛ ko kunna n'o ye sanu ye sɛbɛn in dun ɲigiyɔgɔ t'a la koyi k'a fɔ ko an ka taa étude kɛ yan étude kɛlen dugukolo minnu n'a kan ka kɛ yɔrɔ min na olu kɛlen musaka min kan ka don a la olu kɛlen don décretw labɛnnen don min ye prévision kɛlen musaka kan ka ɲini yɔrɔ min maa minnu kan k'an dɛmɛ ani minnu kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma fala ye a bɛɛ de kɛlen don k'a ban a tɔ ye min ye dɔrɔn a ye yamaruya di an ka baara daminɛ o de bɛ jamana kisi o don ko ni maaw nana k'u kana conférence de presse kɛ u yɛrɛ nan'u sigi an bɛna taa citernenw jate
am taa dinga kono na lajɛ n'u barante ka station feere ne kɔni bɛ n yɛrɛ ɲininka maa jumɛn bɛ se ka kɛ taji tigi k'e bɛ ban ka taji feere i ka jago fɛ hali ni maa y'i nɛgɛ k'i ka don feerebaliya la fala ye i yɛrɛ kan k'i yɛrɛ ɲininka fana nka ko tɛ bali ka kɛ dɛ parce que a don su fɛ anw yɛrɛ bɔlen fala ye minnu tun ko ko essence t'u bolo nɛgɛ kaɲɛ 1 waati n'o ye 1 heure du matin ka se 3 heures du matin ma a station tilancɛ bɛ tila ka taji feere n'o ye essence ye ka fara gasoil kan donc o kɔrɔ ko maa minnu bɛ nin ko in kunna fala ye min ye président ni premier ministre ka wuli ka o tigiw ɲini han u bɛ baara min na o k'o fɔ jamanadenw ye degun ye tiɲɛ dɛ nka fura tɛ sɔrɔ fɛn minnu na ko minnu tɛ se ka to yen nin y'o dɔ de ye aw bɛ jamana kɔnɔna na aw ka baarakɛyɔrɔw sigilen aw bɛ saraw ta aw bɛ wariw sɔrɔ aw bɛ hakɛw kɛ aw bɛ taa dugutaw la aw bɛ taa études la aw bɛ taa formation na aw bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jamana kɛlen don ka min kalifa aw la walayi ne bɛ se ka fili dɛ ne ɲɛ tɛ maa minnu bɛ nin ko in kunna n'u bɛ station da dɔn a bɛ se ka kɛ u bɛ minnu dɔw b'a fɔ ma ko officiel n tɛ Burama ma don a la kunun k'o de Burama y'a ka butelinin sigi a yɛrɛ ka stock ni mɛ hali a tɛ kuma maa si fɛ tuguni dɔ b'a jufa kɔnɔ n t'a dɔn maa min bɛ ka taji kɔnɔ a bɛ k'i approvisionner yɔrɔ min na n kɔni t'o dɔn nka a fana bɛ k'a ta sɔrɔ fala ye ɲɛmɔgɔw ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ nin sɛbɛn min filɛ nin ye a ka ɲɛɲini a ka sɛgɛsɛgɛ tɛgɛ ka d'a kan ni baara kan ka kɛ n'a ye ni yɛlɛma kan ka don a la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yan n'olu kun kan ka baara kɛ ni yɛlɛma donna kow la sabula an ka kow yɛlɛmanen don fala ye u ka wuli k'u jɔ k'a lajɛ nka yɛlɛma tɛ don min kɔni na dugukolo yɔrɔ minnu sugandira k'a kan ka taa kɛ yen a kan ka kɛ marabolo minnu na baara min kan ka k'a kɔnɔ musaka min kan ka don a la a bɛ se ka kɛ olu bɛ yɛlɛma nka min ye ani jamana minnu kan ka jɛ k'a kɛ walima ani maa minnu kan ka jɛ k'a kɛ o bɛ se ka falen n'o tɛ sɛbɛn in bɛ yen dɛ a dafalen don tɛk hali a décret bɛɛ bɛ yen a tɔ kun tora dɔrɔn a ye taa ni baara ye musaka bɛ bɔ nin don yen e bɛ jamana e bɛ kɛlɛ la e ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na su ni tile fala ye taji mara yɔrɔ yɛrɛ ala k'an kisi ko ye bi b'a dɔn ko taji bɛ komi min yan maninfin joli ni taji jɔra ni taji ma sɔrɔ fala ye denmisɛnninw tɛ taa ekɔli la maa tɛ se ka bɔ i nɔ na sotaramatigiw tɛ bouger taxitigiw tɛ bouger dutigiw tɛ bouger baarakɛlaw tɛ marcher bi yɛrɛ dɔw ye n wele a y'a hakilina dɔ fɔ n ɲɛna fala ye tiɲɛ na a ye min fɔ tiɲɛ don ne fana b'a da yira an lamɛnbaaw la a ko gouvernement ko kana taji feere budaw kɔnɔ tuguni ale ma ban nka ale kɛrɛfɛ kiliniki dɔ bɛ yen o kiliniki kurantanya fɛ gurupu de b'u bolo u y'u tile 3 ye kiliniki tɛ se ka baara kɛ parce que a fɔra ko kana taji feere budaw kɔnɔ ko fɛɛrɛ jumɛn bɛ gouvernement bolo o n'a ɲɔgɔnnaw la ne bolo anw ka butelinin ninnu ɲɔgɔnna an kana feere olu la nka maa minnu dɔɔnin ni sɛbɛn b'u bolo n'u ko k'u ka yɔrɔ bɛ yen fɛɛrɛ kan ka lajɛ k'a lajɛ a ka feere olu ma cogoya sugu dɔ kɔnɔna fana ye bi in na nin fana degun nalen don sabula kabini a fɔra station tigiw ye ko budɔn olu ma budɔn bɔ budɔn na tuguni koyi fitinin fara mankan kan hali yɔrɔ dɔ bɛ ta bɛ o tali ka gɛlɛn segukaw fana ko gɛlɛya wɛrɛ b'olu ka fala ye maa minnu bɛ n'olu b'olu lakana taji ko in yɛrɛ la dɛ olu yɛrɛ kɛlen don taji tabagaw ye minnu yɛrɛ kan ka taa ko ɲɛnabɔ olu yɛrɛ kɛlen don k'a ta k'aw yɛrɛ kɛ disibaw ye a ko fana na ɲɛmaaw k'o ko fana ɲɛɲini k'o sɛgɛsɛgɛ k'o fana ɲɛdɔn parce que o fana ye degunba ye baara ani ka fusamantiya don ko la k'i yɛrɛ ta ɲɛnabɔ ka mɔgɔw ta to yen o cɛ man ɲi n'aw bilara ko la a ye bɛɛ lajɛlen minɛ minɛn kelen na sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin de fɔ kabini kunun lansara n t'a dɔn ne kɔni solila ka don yan n t'a dɔn a ko bɛ cogo min zu fana taalen don dugu kɔnɔ taji bɛ ka ɲini halisa a ma basigi essence de bannen don an ye kibaruya min sɔrɔ an dontɔ sisan o ye k'a fɔ ko Bamako masurunnaw kɔni na dɔw bɛ ka nalen an bɛ dugawu kɛ ba k'a fura ye nka min ye fura ye o ye stock dilanyɔrɔ de ye fala ye n'o fara tile 45 hali ni i fira an kan an n'an lama n'o ye fɔlɔ dɛ marabolo minnu fɔlen filɛ nin ye a n'a sɛbɛn minnu filɛ nin ye u k'a lajɛ n'a baara bɛ se ka lakurakura cogo min a ka sigi sen kan ni fɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan o ka se ka sigi sen kan a ko hukumu kɔnɔna na nin kun ye an donkan ye bi tilegan in na
dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Falai an k'an ka sɔrɔsiw fo dɛ k'a daminɛ sɔrɔsi ɲɛmaa fɔlɔ la n'o ye kapitɛni denkɛ général d'armée ye k'a ni baara fala an ye kibaruya sɔrɔ ko a yɛrɛ fana a bɛ to k'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa yɔrɔw lajɛ sisan an b'a fɔ n ka halisa ala ka dɔ fara o kan ani a ka ministre de la défense ani kɛlɛkɛcɛw an b'u fo nin baara nin na baara min bɛ sen na Fala ye ani sanjikɔrɔ wɔsi man jan sabula jamana fan bɛɛ lajɛlen na maaw mago bɛ sɔrɔsiw la bi lakana ko ta nasira fɛ nka an ka dugawu kɛ u bɛ ka min kɛ a bɛna na nɔbɔ hali a tɛmɛ n'ala n'a kira sɔnna a ma o la wulikajɔ minnu kɛra nin kalo in tile 10 o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya Zancɛbugukaw fɛ yen Buguni ale région kɔnɔna na Bamaɲɔyɛlen Jugawale Kabaw kibaruya de sɔrɔla sa k'u kɔni u kun ye bingali dɔw de labɛn yaasa sa maa minnu bɛna ni mɔbiliw ye k'u bɛ taga bin olu kan dugu min bɛ yen n'o ye Mamisakaw fɛ yen Zancɛbugu kɛrɛfɛla la armée fana y'u to taa ni ka segin la ye ka ta kɛ u kan maa caman k'olu bɔrɔntɔ k'o bin minɛn minnu b'u bolo ka se ka olu dɔw minɛ u la Zancɛbugu cɛna muso n'a lamini bɛɛ lajɛlen ni Buguni mara maaw ko k'a f'u ye k'u k'u hakilila tigɛ pewu ani maliden bɛɛ lajɛlen Wolomasiri Tabaw ka baara ye wulikajɔ ni cɛsiri ye dugudenw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na Fala ye min ye halisa baro kɛlɛtigi ka kibaruyaw ye ko Wolomasiri Tabaw nin kalo in tile 10 u ye wulikajɔ kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamaɲɔyɛlen Jugawale Kabaw kɔni kun kɛlen ka guwaw turu n'o y'u ka guwa belebeleba 5 ye Jaka ale kungo kɔnɔna na Barawuli Segu marabolo la yen fana ta kɛra olu fana ka min ye wulikajɔ ye a y'a to Bamaɲɔyɛlen kɛbaa caman olu fara chef d'état-major n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan cɛsiri ni wulikajɔ o bɛ sen na Fala ye Segu marabolo la Interfleuve maaw olu kɔni fana bɛ damakasi la Interfleuve maaw y'a yira sa ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ nin waati ninnu na yaasa olu bɛ se ka lafiya cogo min na a yira k'a fɔ nin waati laban in na yen kɔni dugu caman de bɛ yen minnu y'u sigiyɔrɔw bila walima minnu donna bɛnkan na Bamaɲɔyɛlen Jugawale Kabaw bolo min ye Interfleuve yɛrɛ dugu minnu tora yen sa caman taara fara ɲɔgɔn kan minnu bannen don olu fana ko sa degun bɛ u kan bi Sulekaw olu bɛ degun kɔnɔna na kosɛbɛ fura tɛ Sule kɔgɔ tɛ Sule tulu tɛ Sule Sule yɛrɛ kɔni bɛ ten bi u y'a yira ko sɔrɔsiw bɛ dɛ Fala ye nka ka bɔ dugu da fɛ o de se tɛ u ye u ka duguden dɔw tun bɔra k'u bɛ taa sugu dɔ jɔ u segintɔ Bamaɲɔyɛlen Kabaw ye ta kɛ u ka Fala ye muso kelen o fatura o ko senfɛ bi u y'a yira sa armée min bɛ yen dɔ ka fara a fana kan hali bi min ye sayikaw ye olu fana bɛ k'o welelema kelen da yaasa u n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min nka fa wɛrɛw fɛ min ye Masina kɔnɔna na Masina bolo yɔrɔ caman na bi ale ni an ka Segu marabolo bolo yɔrɔ caman na bi sɛnɛ kɛra yɔrɔ minnu na olu fana b'a la ko tare basigi ni armée bɛ ka wulikajɔ min kɛ ye u b'o fɛ u ka sinsin hali bi fo ka taa s'u ka malotigɛw ma yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min na an ka jamana fan wɛrɛw fɛ dɔngɔnɔduguw fana kɔnɔna na Duwansakaw maa minnu tun b'a fɛ ka bɔ Duwansa tile 2 in na Fala ye u ye gɛlɛya sɔrɔ min ye Baɲangara fana Masurunana fana maa caman bɛ yen bi u y'a yira k'a fɔ ko bɔli ka gɛlɛ hali n'o y'a sɔrɔ fan dɔw fɛ sɛnɛw sera ka kɛ i n'a fɔ Bankas olu fana yɔrɔw la fana min ye sɔrɔsiw ye u ka ca ye baara min bɛ ka kɛ o la duguden caman b'a fɛ o ɲɔgɔnna ka kɛ u fɛ yen basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min na an ka jamana fan 14 ale bɛɛ lajɛlen na Fala in y'a f'i ɲɛna ko ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo
ale daminɛna o hukumu kɔnɔna na sa min ye jamana ɲɛmaa ye a taari ɲɛda cɛkɔrɔba min ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ ye Namori Keyita tɛ san 113 an ye jaabi sɔrɔ présidence maaw bolo an ka jɛ ka o filɛ. woro ye a bɛ n'a d'i ma i y'a mɛn e ni mɔdenw ni baarakɛɲɔgɔnw ni minnu b'i baro don o don kati kɔnɔ woro caman na ɲini président bonya fɛ a bɛ nin Keyita e de ta tapi kelen b'a la parce que sɔɔni nɛnɛ bɛ na a k'i biri ka ɲɛ ani bɛɛ y'a dɔn quartier kɔnɔ a tun bɛ misiri maa tarafa hali yan a bɛ zikiri caman kɛ donc seli golo b'a la ani kɔlɔsi ani banfula jɛman ɲuman ɲuman i ye juma ye i k'o fana di kunkolo la o fana y'i ta ye n'o bɔra yen nin ye miliyɔn 1 ye a fɔra ko to ka di ye kosɛbɛ ni sagajigi nin kantigɛra ko duman duman ka tobi ye k'a sɔrɔ fɛn caman bɛ jifa kɔnɔ o fana y'i ta ye mais an bɛɛ la fini kɔni n b'a dɔn a bɛ bila i kɛ jifa de kɔnɔ a filɛ Général d'armée Assimi Goïta a ko Mali bɛɛ tɔgɔ la n'a yɛrɛ tɔgɔ la ni gouvernement tɔgɔ la ni institution tɔgɔ la a bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka sijan ni kɛnɛya d'i ma a bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'i ye ka hɛrɛ k'i ka denbaya ye ka hɛrɛ kɛ jamana bɛɛ ye a filɛ ka min kɛ Mali laada kɔrɔ don maa kɔrɔ bɛ bonya jamana kɔnɔ Mali tun bɛ tan de n'o bɔra jamana kɔnɔ o de b'a tiɲɛ président ko o tɛ bɔ jamana kɔnɔ o de kama bi a ye baara bɛɛ bila ka nin fo a bɛ min ɲini fɛ i ka dugawu kɛ Mali bɛɛ ye ka dugawu k'a ye ka dugawu kɛ Mali gouvernement ye ka dugawu kɛ ŋaniya min b'a kɔnɔ ka jamana jɔ yarabi Ala k'a kɛnɛya n'a sijan ni kɛnɛya ka baara I bɛ foli kɛ président ye. président ko n k'i fo K'a fo kɔ. ko i bisimila Ka tila k'a fo. ka tila k'i fo Ka tila k'a fo. ka tila k'i fo N bɛ dugawu min k'a ye. ko Ala y'a kɛ si d'a ma. ko Ala ka si d'i ma Ala ka kɛnɛya d'a ma. Ala ka kɛnɛya d'i ma Ala k'a ni jama kan bɛn. Ala k'i ni jama kan bɛn Ala k'a ni jamana kan bɛn. Ala k'i ni jamanadenw kan bɛn N b'a fo k'a barika la. k'a b'i fo ka barikada An kana dan ni maa ten. ko aw ka ɲɔgɔn ye Ala kana dan bi dɔrɔn Ala kana dan bi dɔrɔn. n'Ala sɔnna Keyita N b'a fo. k'a b'i fo K'a di kosɛbɛ ɲɔgɔn bɛɛ. A n'a barika ɲɔgɔn bɛɛ. k'a bɛ dugawu k'i ni baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ ye Ala ka jamana kolo suma. Ala ka jamana kolo Ala suma ka jamana kolo suma. Ala ka jamana kolo Ala suma ka ni jamanadenw kan bɛn. Ala ka jamanadenw kan Ala bɛn ka ni jamanadenw kan bɛn. Ala k'i ni jamanadenw kan bɛn يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala ye nin kun ye mois de la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo nin ye a kurunbɔ karilen ye sa nin waleya kelen min ye colonel major Asaba Jalo a ko k'an bɛna kɛ an ka sigidaw la min ye marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa a bɛna ɲini maakɔrɔ minnu bɛ yen min ye gouverneur ye u ka yɔrɔw la ka t'olu lajɛ préfet ni sous préfet olu fana bɛna o baara kɛ Bamakɔ yan fana calatigɛ jɛkulu n'an b'a fɔ o ma ko institution de la république falaye olu fana bɛna taa se an ka kominiw o maakɔrɔw ma ka taa bɔ olu bɛɛ lajɛlen ye président bɔra ka min kɛ sa k'o ɲɔgɔnna kɛ min ye Namori ye donbolo min kɛra a ye a ɲɔgɔnna bɛna kɛ olu fana ye falaye bi min ye basigibaliya koori ni kucala ni ɲɔgɔn cɛ dugudenw y'a jira sa k'a fɔ ko mobili ta kɔni ko a kɔlɔlɔ barika ka bon min ye bamanjɔlikɛbaw ye k'u kɔni dalen don sira in kan ye u bɛ maaw lajɛ waati laban in na sa k'u b'u lajɛ k'i ka carte d'identité minɛ k'a lajɛ finitigi mana ka aw la u na olu bɔ mobili kɔnɔ nin ko in na sa k'u y'a jira sa k'u ka cɛw kɔni k'u jija olu k'u sigi kɔfɛ ka musow bila ɲɛfɛ mobili kɔnɔna na u kana ɲami ɲɔgɔn na dugutaa siraw fɛ ko o man d'u ye sira in yɛrɛ n'o ye route nationale 14 ye ale bɛ taa se sa fo Mali ale ni Burukina dancɛ kɔnɔna na Mopti ko kunungo kun ye a tile 4 ye Mopti bɛ dibi kɔnɔna na Falaye kuran bɛ di Mopti groupe min fɛ sa ko kɔni o tiɲɛnen don min ye kalo in tile 7 ka na sa tile 10 ma kunungo o y'a sɔrɔ Mopti o bɛ k'a tile 4 ye Sudubabakaw
olu kɔni bɛ dibi la waleya in kɔlɔlɔ ye mun ye fala ye jagomisɛntigiw jagobatigiw ni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔna na sabula kuran tɛ yen bɛɛ lajɛlen ko sa gouvernement k'a lajɛ mɔgɔtigiw ka kuranko a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min min ye balow ye o sɔngɔ kɔni yɛlɛla nin waati na kajolokaw fɛ yen kajolo a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye nalafɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la guwankɛnɛ ale den 5 o ye 40 ye bi k'a sɔrɔ o tun bɛ ka feere dɔrɔmɛ 10 tomati ale fana sɔngɔ yɛlɛla ka taa yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 20 nin waati in na min ye supɔmu ye sa o taara yɛrɛ sɔrɔ 60 la ko nin bɛɛ lajɛlen kun sɔngɔ kun y'a tilancɛ de ye dɔgɔkun tɛmɛnen na feerelikɛla ninnu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in kɔni ye k'a bɛ se ka ɲɛfɔ ni min ye maa caman bɛ bi olu tun bɛ nalafɛn ninnu baara kɛ olu taalen n'u ka forow kɔnɔna na o ye musow ye o fana sa basigibaliya min fana bɛ bi lulunin sira kan o kɛlen don k'a to sa min ye nin nakɔfɛn ninnu nalafɛn ninnu fala ye k'u sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ kajolo marabolo la sabula luluninkaw olu de kɔni ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye nin baara in hukumu kɔnɔna na bankasikaw fɛ yen malogosi ni ɲɔgosi ko a daminɛna maa minnu ye ɲɔ kɔni kɛ ɲina olu ko tare fala ye ɲɔw tigɛra k'a kɛ senw ye k'olu ton yɔrɔw la min ye baara ye sa tile 2 kɔnɔna na u bɛna tila ka gosili daminɛ ni tile y'a sɔrɔ tuma min na nka min ye u ka sɔw ye u ko olu kɔni ma se fɔlɔ u b'olu to yen f'olu ka ja k'u to u dili la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati in kɔni na tiɲɛna bankas marabolo fan caman bɛ yen u bɛ k'a fɔ ko alihamudulilayi ɲinan samiya ɲɛna n'u sera ka nin tigɛ hɛrɛ ni baden na ka bila u ka jiginɛw kɔnɔ u na se ka fisaya u ma kosɛbɛ ka tɛmɛ salongo ta kan ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli hukumu kɔnɔna na fala ye an b'a yira sa k'a fɔ min ye kayikaw ye olu ye ɲɔgɔn ye k'u ka labɛn k'a bolo sigi sen kelen kan baara kan ka kɛ cogo min dɔgɔkun 4 minnu b'a kɔnɔna na labɛn minnu kan ka k'o kɔnɔna na kayikaw y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye yanni baara yɛrɛ ale ka daminɛ kulukorokaw fɛ yen baganw olu ka sɔgɔli o daminɛna ye fala ye ɲinan ta in sa a yira k'a fɔ ko min ye baganmisɛnninw ye alamisa kalo tile 9 a daminɛna n'o ye boloci ye minisiri min yɛrɛ bɛ yen n'ale bɛ jɛgɛmɔ ni baramara ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Yubaba ye a ko sa ko bagan 15 olu de kɔni bolo kan ka sɔgɔ ɲinan san in kɔnɔna na koyi wulikajɔ in kɛ kun ye sa sabula salon siringo ani salongo tiɲɛni min donna an ka jamana kun a bɛ taa se fo sefa wari miliyari 7 ma bagan minnu bɛ yen n'olu sara ka sababuya kɛ u ka bana min filɛ nin n'o o vaccination kan o boloci kun kan ka kɛ u la o ye olu sɔrɔ a kɛra degunba ye Mali jamana ma direkaw fɛ yen dire a yira sa ko baro sigi dɔ kɔni kɛra sigira sen kan min ye direkaw yɛrɛ bɛ se k'u ka yiriwaliw sagaw sɔrɔ cogo di togodaw kɔnɔna na baara in kɛra tile 2 baara ye ka ɲɛfɔli kɛ u ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka nin baara ninnu kɛ sa ka se ka dɔnniya kuraw d'u ma hakilina kuraw d'u ma baara ale tacogo ɲuman na an balimamuso Jɛnɛba Sɛk ni ale ye dɔnkilidala ye fala ye a ko k'olu ka sanu de tununa koyi ale buramuso n'o ye a dɔgɔkɛ Bako Sɛk ale yɛrɛ ye degeli karamɔgɔ ye farikolo ɲɛnajɛ degeli karamɔgɔ don n'o ye ndulati ye ko o furumuso ka sanu de kun kan ka bɔ yan ka taa d'a ma faransikaw fɛ yen olu ye u sigiɲɔgɔn dɔ den de ta sa k'o ka sanu in kɔni ta kalabankurakaw fɛ yen ka taa n'a ye zɛrini na anw fɛ yen fala ye min ye den ye sa ale ko sanu buruna zɛrini ale ni kalabankura ni ɲɔgɔn cɛ a taatɔ n'a ye kin 2 ni ɲɔgɔn cɛ sanu in yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye euro wari o 700 000 de don a bɛ bɛn o de ma euro wari la fala ye a bɛ wala 7000 a bɛ bɛn o de ma euro wari la min ye sefa la sa a bɛ bɛn 4,400,000 ma a k'o de buruna fala ye ko ni maa min y'a ye i bɛ se ka sanu in i bɛ se ka sori Ibrahima Sɛk wele ale ka numéro ye 73 93 93 46 ye sanu in a tununi ko kuma k'u taara fɔ déjà u taara lakali kaba min ye 1008 logement o polisiso ma u taara lakali olu ye kaba ka déclaration de perte kɛ olu fɛ yen yaasa ni maa min y'a ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa min kɔni sera ka sanu ye fala ye ko donbolo belebeleba b'u bolo ka d'o tigi ma yaasa ka se k'a tigi waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ taa Tirangdi balafɔn kɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na min ye Tirangdi balafɔn ale tako ale hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ yen ni o ye Mamu Dafe ale ye u ka fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ min bɛ yen u taara o yɔrɔ lajɛ min ye fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ in ye sa u kɛlen don ka exposition ba de kɛ yen exposition min n'o kɛkun ye sa seko ni dɔnko minɛn minnu bɛ yen n'o bɛ Sikaso mara yɛrɛ kɔnɔna na ale kana tunu maaw la cogoya si la
u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in kɔni ye a sigira sen kan sa festival ale hukumu kɔnɔna na maakɔrɔw minɛnkɔrɔw ni fɛnkɔrɔ minnu bɛ Sikaso kɔnɔ olu bɛ se ka matarafa cogo min fɔlifɛnw u kana tunu fiyewu an ka jamana kɔnɔ baara in kɛkun ye o ye Mamu Dafe kelen kun tɛ kɛnɛ kan conseil régional président o tun bɛ yen n'o ye Banba ye ka taa se gouverneur ma n'o o ye Marie Claire Danbɛlɛ n'ale bɛ kantilakaw ka sigi la ka taa fara ministre yɛrɛ n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Falaye Tirandi Balafɔ na Côte d'Ivoire mana han Côte d'Ivoire kɔni mana dɛ nka u ma kun fɔ maa ye fɔlɔ ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ sa an b'a yira sa ka fɔ sa ko min ye turupu ye olu ka bɔko filanan kɛ kununko sufɛ Vamara ye min sɔrɔ la an ka jɛ k'o filɛ. Festival international Triangle du Balafon a ɲɛnajɛ su filanan in kɛra nisɔndiya dan ye ɲɔgɔndan baaraw bɛ sen na Burkina Faso kaw ka jɛkulu u y'u bila u filanin dɛbɛ la u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen ka fɔli duman kɛ maaw kun. Mali danbe bakuluba ka bɔ Mali kɔnɔ yan nɔ olu ye bɔ balan duman kɛ maaw kun ka maaw la nisɔndiya ni ka maaw la dɔn kosɛbɛ. Guinée Conakry kaw ka jɛkulu kolo min bɛɛ lajɛlen ye musolakaw ye u ka balanse fɔlikan dumanw ye maaw sewa kosɛbɛ. Jalatigɛbaw ni o ye membre de jour ye olu sigilen bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi kelen-kelen baw ɲɔgɔndan don kulon kuncɛli la jaabi laban mina bɔ ni ka seba yira diɲɛ maa la. Sikaso ka den minnu bɔra ka caya i n'a fɔ dakɔnɔ ye ka taa Lamisa Bengali fa bɛɛ lajɛlen kun sewalen don baw u ye nisɔndiya bɛɛ ni keleya Festival Triangle du Balafon segini ka nali k'a kɛra hɛrɛ ye u ma sabula Sikaso fɔlifɛn mandi bala ɲɛnajɛ o seginna ka na. Ne kɔni nana tiɲɛ na wala n kɔntana yɛrɛ de walayi an famana di ɲɔgɔn ma an ka fo ka laada kɔ fɛn kɔrɔkɔrɔba ninnu labɔ o yɛrɛ de ka di wala jara wala an sewara yɛrɛ de a diyara ye a bɛra ma ala ka na ɲɔgɔnna caman ye ala k'a ɲɔgɔnna caman d'a ma Mali kɔnɔ ko u ka hakili to a la kosɛbɛ. Festival sirilen ka na o kana don an ka fama ma a tɛmɛna a nana jɔ o kɔfɛ a sigila ka na o ye hakili ɲumanya de ye o b'a yira k'a fɔ ko an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ jati an ka hakili to anw danbe la a n'an tagabolo la a n'an ka hɔrɔnya la festival na kun de y'o ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɔn an bɛɛ de ye fa kelen ba kelen n'i y'a jate ŋaniya kelen hakilina kelen bala yɛrɛ bala ye labɛn de ye bala ye bɛn de ye baladen tɛ kuma baladen kelen tɛ kuma mais n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kuma o de ye bɛn de ye o de ye sinsin bere donc an b'a ɲini Malien bɛɛ lajɛlen fɛ an ka bɛn kelen ma farafina bɛɛ lajɛlen farafina bɛɛ ka kɛ kelen o de b'an bolo an ka don da kelen ka bɔ da kelen fɛ. Festival Triangle du Balafon misaliya mun b'a la o de ye bɛn keleya basigi ɲɔgɔn minɛ ɲɛtaa siraw fɛ. Festival Triangle du Balafon halisa an bɛ to yen Vamara barosigi dɔ kɛra kununko maaya kan sa ni maliden kura bɛ se ka sɔrɔ cogo min bɔra o kɔnɔna na an k'o fana jaw filɛ. Sikaso waatiba fila bɛnna ɲɔgɔn ma an ka jamana seko ni dɔnko kɔnɔ bala ɲɛnajɛ baaraw bɛ sen na ka fara o kan an ka jamana tabiyaw tɔgɔladon ko journée nationale de patrimoine culturel o baaraw sigira sen kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso fɛ ka fara Sikaso marabolo ɲɛmaaw kan ɲinan san kumakun bolila
maaya ni danbe jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye sifinnakaw ka kalan ni lamɔ ɲuman sabatili la ka maliden kura dilan. Gɔnɔ y'a fɔ cogo min na denmisɛnninw a y'a tulomajɔ nin ko in y'aw ka ko de ye n'aw ye maaya ni danbe faamuya aw ka ɲɛnamaya sabati a bɛ aw dɛmɛ kosɛbɛ nafa min ka bon ni nafa bɛɛ ye o de ye patrimoine ye patrimoine ale bɛ ye fɛn bɛɛ la ale y'an cogoya de c'est notre âme ani de ye patrimoine ye donc patrimoine ye fɛn bɛɛ de ye donc n'i ye patrimoine faamuya i bɛ maaya taabolo faamuya an b'an balimakɛ min bɛ an ka direction nationale baara ye patrimoine baara la an b'a fɔ Samo a bɛ nin kɛnɛ in sigi pour que denmisɛnninw ka se k'an ka seko n'an tabiya n'an ka bɔkolow n'an ka tabiyaw n'an ka taasew faamuya donc kɛnɛ in y'o kɛnɛ de ye aw ka tulomajɔ kosɛbɛ pour que aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ n bɛ karamɔgɔw fo minnu bɛna kalan kɛ vraiment aw bɛɛ ka foli de don an nisɔndiyara an ye min ye kunun an bɛ Sikaso mara ɲɛmɔgɔw fo parce que an bɛ se k'a fɔ kunun ni bi Sikaso kɛra seko ni dɔnko faba ye Mali kɔnɔ ani farafinna. Sikaso kalanfa mafalenw minnu bɛ jogo ni danbe kalanw dɔn kosɛbɛ fo ka taa se marabolo wɛrɛtaw ma olu ye ɲɛfɔli caman kɛ kalandenw ye an danbe ni maaya sinsinni sira fɛ yaasa kalandenw bɛ se ka kalan ɲuman ani mara ɲuman sɔrɔ ka siniɲɛsigi sabatilen dilan u ye. Lamɔ ladamu n'i ye kunun lajɛ ka bi lajɛ kelen tɛ kunun denmisɛnninw olu tun bɛ gasi sigi o bɛ mɔgɔya dɔn o bɛ samɛ o bɛ fɛn caman ye k'a to yen nka bi denmisɛnw olu o bɛ fɛn caman kɛ o mako tɛ kuma na i n'o bɛ kuma i b'a ye o bɛ dan sago i yɛrɛ sigi tɛ min ye o b'a k'i ɲɛna i n'a fɔ minfɛntaw o yɛrɛ bɛ mɔgɔ laya la a ka ca donc an kɔni bɛ ka hakilinaw ɲini k'a di an denw ma k'a di an dɔgɔw ma don nataw la o ka maaya minɛ cogo dɔn o ka mɔgɔya minɛ cogo dɔn o ka adamadenya minɛ cogo dɔn. An ka tabiya donba in kalandenw bɔra kalanso caman kɔnɔ Sikaso yaasa ka taa ladilikanw ni barokanw lamɛn minnu yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara bawo u ye fɛn caman faamu danbe ani maaya cogo la mun bɛna u nafa kosɛbɛ u ka ɲɛnamaya baaraw n'u ka kalan siraw bɛɛ fɛ. Je me nomme Adjaratou Boli ka bɔ kalanyɔrɔ la min ye Alpha Ahamadu Sidibe an dala Sikaso waati in na an nana chambre de commerce la ka na an ka minisiri kunbɛn minisiri min n'a bɔra Bamakɔ ka na ladilikanw d'an ma k'an k'an janto siraba sariyaw la ani jamana ka hakɛw an k'an janto a la jamana ka nafolo an k'an jija jamana ka hakɛ kana to anw fɛ an minnu ye kalandenw ye jamana bɛ ka nafolo de bɔ ka financer anw kunkɔrɔ walasa an ka se ka kalan kɛ ka ɲɛ an k'an janto o kalan ninnu na an ka se ka kɛ an seko damayira la k'an mansaw bonya minnu fana ye anw don kalan na walasa an ka se ka kɛ siniɲɛsigi ye don dɔ an ka se ka jamana bɔ bolo la. Ne tɔgɔ Mohamed Abdoulaye Tunkara ne bɛ bɔ lycée public kura la Sikaso bon ne kɔni ye min faamuya a la u ye min fɔ nin kuma in na kuma tɛ tɛmɛ nin kan quoi donc ne kɔni ne bɛ ekɔli tɔɲɔgɔnw wele an ka hakili to u ka kuma fɔta la an ka baara kɛ n'u ka kumakanw ye pour que an ka sini bɛ se ka ɲɛ an ka bi bɛ se ka ɲɛ et puis hali mɔgɔ min nana an kɔ fana olu fana bɛ se ka to taga sira ɲuman kelenw kan. Nom Halimatu Togola Medresa Alpha Ahmed Sidibe Sikaso bon an nana fɛngɛ min na komi Sikaso in na jala in an ye mɔgɔya taabolo faamu fana an y'an danbe dɔn an ka se ka an mansaw bonya ani an ka ekɔlimɛtiriw bonya an ka nakun dɔ kalanyɔrɔ la an mana kulonkɛ kama an y'o bɛɛ faamuya fana. L'Américain jamana maaw y'a yira sa k'a fɔ ko maliden minnu kɔni bɛ taa olu fɛ yen nin waati in na sa visa ko ta na sira fɛ fala ye ko yɛlɛma donna baara la min ye nin kalo in tile 10 ye sa bɔlɔlɔ sira fɛ sa min ye Amérique ka lasigidenso min bɛ Mali kɔnɔ yan ale ye bataki bila sa k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu n'o ye malidenw ye olu kan ka taa dugu la baara in yɛrɛ kan ka sigi sen kan octobre kalo tile 23 a lawaleyali o baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka sigi sen kan o la sa ko a ɲininen don malidenw fɛ maa maa bɛ yen sa n'i kɔni ma fɛ ka sa olu ka visa min bɛ yen n'a fɔ ma ko visa B1 ni B2
n'o ye maaw ye jagobatigiw n'olu bɛ taa u ka Amɛrikɛnw fɛ yen walima ni maa minnu bɛ taa yaala la ka taa u ka dugu lajɛ fala ye k'u bɛɛ lajɛlen k'a bila u kunna sa min ye dolari wari kɔni 2000 ye i kan ka o sara koyi o bɛ taa bɛn sa sefa wari kɔni ale 6,000,000 a n'a kunkanfɛn ma min ye visa dɔgɔmanin ye sa o fana bɛ taa bɛn sefa wari dolari wari 1000 ma fala ye o bɛ bɛn 3,000,000 a n'a kunkanfɛn ma musaka in sa ko a kɔni bɛ tali kɛ lamɛrikɛnw yɛrɛ ka fɛɛrɛ sigilen sen kan u ka visa ko ka se k'a ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ka kɛ n'u ka jamana ale donni a n'a lakana kow ye jamana minnu bɛ sa n'olu kɔni tɔgɔ bɛ nin ko in na n'olu kan ka ni musaka ninnu sara Mali bɛ o la a kɛ kun ye min ye sa k'a jateminɛ maa hakɛ min bɛ yen n'o bɛ don anw ka jamanadenw na u fɛ yen k'olu dɔn an ka duguden minnu bɛ yen jamana minnu bɛ nin bilalen don nin ko in kɔnɔna na sa k'a lajɛ u ka duguden minnu bɛ yen olu kɛcogo bɛ cogo di a n'u taayɔrɔ bɛ cogo di min ye visa yɛrɛ sɔrɔ cogo n'a tacogo n'a bilacogo bɛɛ lajɛlen ye fala ye baara min bɛ k'o kɔnɔna ko k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'o sigi sen kan baara min fana bɛ yen fana n'i taara u ka dugu kɔnɔna na yen i sigiyɔrɔ ko i taayɔrɔ ko ani ka munumunu salo bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ lajɛlen bɛ jateminɛ min ye u ka département d'état ye a ko sa ko ni ŋɔni sigira sen kan ko nka ko kiimɛli na ye a la waati o waati k'a jateminɛ fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye a bɛ se ka lawaleya cogo min na ka kurakuraya tuguni waleya in yɛrɛ nana kun min na Amɛrikɛnw yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na fala ye maa caman bɛ yen u bɛ don ka bɔ kɛ u fɛ yen nka jamana dɔw kɔni y'olu ta sa k'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ka visa ko ka yɛlɛma don a taa cogo la koyi o la sa anw kɔni garisɛgɛ bɛnna 3,000,000 ani 6,000,000 ale sarali ma visa B1 ani B2 o hukumu kɔnɔna na maa maa bɛ sa n'u bɛ baara kɛ u ka lasigidenso kɔnɔna na olu a ɲininen n'u fɛ sa u ka nin waleya in kɔni timɛ fala ye wa n'i bɛ baara in kɛ wa a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira de fɛ koyi fo i ka ɲininkali don ɲininkali don o b'a sɔrɔ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen b'i bolo a dafalen don tayi musaka i b'a sara u ka sira min fɛ fana o fana sira fana bɛ yen n'o y'u ka trésor sira ye u b'a fɔ ma ko payegov o fana bɛ yen i bɛ taa sara ye de ka na n'o sɛbɛn ye i bɛ sɔrɔ ka ɲininkali kɛ ɲininkali kɔfɛ sa n'a kan ka d'i ma a bɛ d'i ma nka n'i taara duguta fana na musaka in bɛɛ tɛ olu bolo dɛ dɔ bɛ to yan n'i seginna u b'o ta k'o d'i ma o y'i ka caution ye ko yaasa ka se ka ɲɛdɔnni kɛ nin ko bɛɛ la sa maaw ka taa lamɛrikɛnw ka bɔlɔlɔ sira kan yaasa ni kɔni kɔrɔ ye wari bɔ i ka taa États-Unis dɔrɔn o tɛ yan yɔrɔ kɔni tɛna 6,000,000 kɔni bɔ k'u bɛ ban ka papiye kɔni d'i ma tugun fala ye nin ye ɲɛbila de ye nansara jamana in fɛn fɛn bɛ yen n'o ye Union européenne ye u bɛɛ bɛ ka yɛlɛma labɛn ka don u ka visa ko la donc an bɛ dugawu de kɛ an fana k'an labɛn k'an sigi réciprocité bɛ se ka kɛ nin na ou bien a tɛ nin na de a kan ka k'a la dɛ ayiwa ɲɛmaw tulo y'an na farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ fala ye bi min ye UEFOA ye denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu si ma san 17 sɔrɔ yaasa u ka se ka taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan k'olu 2 sigira Mali kɔnɔ yan k'o danaya da Mali ma k'o ka se ka o labɛnw kɛ a bɛ fɔ o ma ko UEFOA tile fɔlɔ kɔnɔna na sa Mali ale ye Libéria sɔrɔ ka 6 ni fu k'o la o don kelen fana na sa Gambie ale y'i wasa don Guinée Bissau la o kɛra a wasa kɛ 2 ani fu o kɛra ka taa min ye Guinée Bissau ale kanu na min ye Gambie ye tile 2nan na sa Mali ale ni Guinée Bissau ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala o kɛra 1 ni 1 ye Gambie ale ye Libéria minɛ ka 4 ani fu kɛ o la donc Guinée Bissau in de ye ndaki ye nin ko in na sa kɛ ale n'a ma 2 ni bi kɛ yan ko Libéria kɔni éliminé na ka ban nka bi Mali ale ni jamana tɔgɔ ye di Mali ni Gambie de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi min ye Guinée Bissau ye ale ni Libéria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka Libéria kɔni bɔra tulo n'a mɛnna groupe 2nan kɔnɔna na n'o ye groupe B ye don fɔlɔ la Sénégali ale ni Sierra Leone ye 1 ni 1 kɛ o don kelen na La Guinée Conakry ale ye Mauritanie minɛ ka 1 ani fu kɛ o la fala ye min ye Sierra Leone ye ale buruna Mauritanie ɲɛkɔrɔ tile 2nan na 1 ani 2 min ye Sénégal ni Guinée Conakry ye olu ta kɛra 1 ni 1 ye bi kɔni lansara waati Mali bɛ ka jouer waati min na Mamadu Konate la Wenzin fana na min ye Gambie Guinée Bissau ye ale ni Libéria fana bɛ jouer o waati kelen na Karido o ɲɔgɔnna fana don ninnu fana ka groupe ale kɔnɔna na polisilakaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na fala ye
polisiso min bɛ n'o bɛ Sabalibugukaw fɛ yen n'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya bɛ Nbarika Kamara bolo ale n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ kɛ kalo salen kɔnɔna Fala ye wulikajɔ in tun ye mun ye sa siganama 4 u y'olu de minɛ ko sabula moto suɲɛ u yera o la moto 2 o yer'u bolo waleya ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra cogo di sa Kalabankɔrɔkaw fɛ yen a yera sa k'a fɔ min ye Nbarika ka cɛdenw n'o y'a ka brigade maaw ye n'o ye Sabalibugu polisiso ye olu ye wulikajɔ de kɛ sa ka munumunu salo kɛ sufɛla la Fala ye min ye maa siganama dɔ ye u ye ale kɔni minɛ waati min na sa moto taxi de tun bɛ a bolo moto taxi siga bɛ a bɔyɔrɔ ko la Fala ye o la sa min ye polisilakaw ye u ye ɲininkali kɔni guwan kamalen na ko ye kamalen min bɛ bi ni ale yɛrɛ ɲininkala nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a yɛrɛ tilala tuguni k'a fɔ sa ko jɔn ko ala ko moto in kɔni ko ale y'a sɔrɔ du dɔ kɔnɔ Bakɔ Jikɔrɔni ni Golf o kɔnɔna na nka a kelen tɛ ani maa minnu jɛra k'a kɛ a ko olu fana bɛ yen min ye baara in ye sa ko ale ni maa minnu bɛ jɛ ka nin waleya in kɛ wa k'u bɛ nin na a mɛnna koyi u y'a ɲininka sa ko kumana k'aw b'a ko kɛ cogo di Fala ye k'olu bɛ fila kɛ wa bingalikɛla b'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ wa u ko sa ko yaasa ka se ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn Nbarika n'a ka cɛdenw n'o y'a ka brigade maaw ye u tɛgɛ dara sigarama 2 ka Fala ye o fana bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu in kɔnɔna na Sabalibugukaw fɛ yen u y'u to de la sa k'a ye k'a fɔ ninnu jama ka ca han dɔwɛrɛ bɛ yen u y'o ta u tɛgɛ ma caw ale kɔni walimoto a tun b'a fɛ k'a daraki min ye 4 ye u taar'o fana ta a tɛgɛ ma nka o tun b'a fɛ ka boli han ale ye moto yɛrɛ fili k'a b'a yɛrɛ ɲini nka min ye polisiw ye u fana kun fɛrɛ ka bɔ sabula u y'u tilan u y'a fana minɛ maa 4 minnu minɛna nin ko in hukumu kɔnɔna na sa Fala ya fɔlɔ o ye ET ye ale ye san 20 ye MK san 25 DD san 27 min ye BD san 17 o ye funankɛni ye dɛ maa ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen a yera k'a fɔ k'u bɛ moto suɲɛ de kɛ Sabalibugukaw olu fɛ yen a n'a masurunnaw kɔnɔna na sa u kɔni bilara sa kiiri tigilamaw ka bolo kan yaasa ka se k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn wolomasiri tabaw kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri Bamaɲɔgɔn n'u ka wale kɛlɛli o y'olu taala ye kuma tɛ polisilakaw ma olu minnu bɛ baara kɛ u ka contrôleur général de police Yusu Kone ka yamaruya kɔnɔna na o min fana ka ko bɛɛ lajɛlen talen don Dawudi kɛlen don ka laɲini min k'a fɛ basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na polisiw ka wulikajɔ la min ye Nbarika Kamara n'a ka cɛdenw ye Sabalibugukaw fɛ yen ko k'u fo baara kɛcogo ɲuman na an'u ka wulikajɔ n'u ka timinandiya la wa k'a ɲini dugudenw fɛ sa u k'u jija u ni wolomasiri tabaw ka jɛ ka baara kɛ u ka basigi n'u ka lafiya ko a bɛ sɔrɔ o de la nin bɛ dan sigi an ka tilegan in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Fala Keyita fɛ ani ne yɛrɛ ni ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan mun ni si tɛ kelen Fala Keyita ala ka tile hɛrɛ caya taji ko a bɛ ka gɛlɛya nka ɲɛmaaw ko mɔbiliw dɔw kɔni bɛ sira la ka nalen ni ala sɔnna a ma n'u donna waati min an na ko cogoya lajɛ ka bɛn ni sini fana ye kibaruya ɲuman mana na sɔrɔ la fana k'o da jamanadenw olu tulo kan bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma